A décret danatigɛlen dɔw be layidu kan dilenw a k'a yɛrɛ kofɔ sen fɛ ka kɛɲɛ ni san 2024 jamanakuntigi ɲiniw ye lawaleyaliw ye sigi kelen tɛ ni jamana ka labɔliw ye duniɲa keleya tɔnba ka kɛnɛya bolofaraw OMS la ye fɛnɛ. Trump ye bolonɔbila kɛ décret caaman wɛrɛw fɛnɛ na yaasa ka labɛnw sabati ka kɛɲɛ ni l'Amérique ka tunga taabolow ni jamanadenyaw sɔrɔliw siraw ye. A hakilina kelenw be a yira k'a fɔ ko mago bɛ wulikajɔ telimanbaw la l'Amérique bayan fanfɛ dancɛw la. Donald Trump ye layidudi kɛ ka tungaladen miliyɔn caaman gwɛn don nata nunu na teliya la ka bɔ jamana kɔnɔna na ni armée ka lakanakɛlaw ka dɛmɛ ye a ka fɔla min kan ka laboli kojugu waliyalikɛbagaw ma fana. L'Amérique masayaso bureau ovale kɔnɔna na Trump ye bolonɔbila kɛ danatigɛli décret la ka dansigi kɛ fasodenyaw sɔrɔli la bange sen fɛ l'Amérique jamanadenya tɛ minnu somɔgɔw bolo ma k'a sɔrɔ o ye sariya sen ye de min latigɛra l'Amérique sariya sunba fɛ kabini lawalew la nga laselikɛlaw caaman ye a yira k'a fɔ awa ko Trump ka o danatigɛli sababu a bena sɔn ka kɛ kiiri wulikajɔbaw ye jamana kɔnɔ. Ka fara ninnu kan Donald Trump ye yafama di mɔgɔ 1500 ɲɔgɔnna jalakilenw ne ka u ɲangi k'u bila kaso la ka kɛɲɛ ni dankariliw waliyaw ye ka ɲɛsin l'Amérique wasabulon ma janvier kalo tile 6 la san 2021 waati la ne a waliya tun lawulila kiiritigɛlaw ka sɛbɛntiyali la ka dankari kɛ san 2020 kalata jaabiw la. Trump ye dansigi kɛ sariya caaman hakɛ talenw na minnu kun be nafa di lutika jamamɔgɔw ma ka kɛɲɛ ni a ka hakɛ lakɛɲɛliw hakilinaw ye. Trump ye décret fɛnɛ bila sen kan ka kɛɲɛ ni wulikajɔ teliman ye foroba énergie bilaliw la sen kan min bena teliya pétrole ani gazi bɔliw daminɛw la. Duniɲa ɲɛkuɲa fɔlɔ o be jamana min bolo tajiw ani gaziw tigiyaw la. A ye nin laseli nunu kɛ kunungo a ka sarankaniw sen fɛ kalikasiɲɛ kɔfɛ. A ye bolonɔbila kɛ décret la ka foroba cakɛda baarakɛlaw lasigi ni teliya ye cakɛdaw kɔnɔna la. Trump be laɲini na ka dansigi kɛ sɔkɔnɔ baarakɛlaw ka allocation na minnu be senna kabini sɛbanani carili wagati la. Nin ye a san 19 ye. Décret min tara a fɛ ka l'Amérique bɔ duniɲa keleya tɔnba ka kɛnɛya bolofara OMS la awa a sinsira kan de k'a fɔ kosɛbɛ ko Washington ka nafolokun sarata ka ca ni Chine ta ye duniɲa keleya tɔnba kɔnɔna la awa k'o taabolo ye hakɛla kɛɲɛbaliyaw ye.